Mali denmisɛnninw kan ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ bi an bɛ se ka mun de kɛ jamana ye jamana mago bɛ mun de la anw yɛrɛ bɛ se ka mun k'an yɛrɛ an bɛ se ka mun kɛ jamana ye o fana tɛ sɔrɔ fara-farali kɔnɔ. Halisa an bɛ fɛ denmisɛnninw de ka fara ɲɔgɔn kan président yɛrɛ ka discours kɔnɔna la ko jamana siniɲɛsigi ye denmisɛnninw de a ko fana ko n'ale échouera ko jeunesse bɛɛ de échouera. Mahamane Mama Ɲare ne ye AJS Mali n'o Action Jeunesse Sociale Mali n y'o président national ye AJS Mali à la rencontre de la société civile jeune du Mali n y'o commission d'organisation fana président ye. Bon hakilina in a bɛ an bolo a mɛnna dɔɔni an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ denmisɛnninw an bɛ k'a lajɛ bi an bɛ se ka mun de kɛ pour que ka se ka fara ɲɔgɔn kan jidi denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka mun de kɛ pour que denmisɛnnin minnu tuma dɔw la hali n'u hakilinaw tɛ kelen ye u bɛ se ka sigi ka fɔ u bolo da parce que anw ka jate la bi il ne s'agit pas an bɛ ka hakilina dɔ ye ɲɔgɔn fɛ mais il s'agit an ka kuma n'an kumana min ye essentiel an k'o ta an ka baara kɛ an y'a ye fana k'a fɔ bi Mali denmisɛnninw kan ka fara ɲɔgɔn kan ka taafan dɔ d'u yɛrɛ ma Mali denmisɛnninw kan ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ bi an bɛ se ka mun de kɛ jamana ye jamana mago bɛ mun de la anw yɛrɛ bɛ se ka mun k'an yɛrɛ an bɛ se ka mun kɛ jamana ye o fana tɛ sɔrɔ fara-farali kɔnɔ o bɛ sɔrɔ hali n'a sɔrɔ kuma dɔ an tɛ hakilina kelen na mais an ka se ka fɛn dɔw privilégier an ka se ka hakilina dɔw ye an bɛɛ b'an yɛrɛ ye min na pour que jamana fana ka se ka nafa sɔrɔ o la o de la an ye k'a fɔ ko bi Mali denmisɛnnin tɔnw u mago bɛ farankan dɔ la o farankan tɛ dɔwɛrɛ ye sigikafɔ c'est sous forme de forum an bɛ taa an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ kuma an b'a lajɛ bon bi an bɛ se ka mun de kɛ jamana ye autorités ko ko réforme siraw la an bɛ se ka mun de kɛ entre jeunes même qu'est-ce qu'on peut faire aujourd'hui an bɛ se ka ligne jumɛnw de bouger jamana ka ɲɛtaga kama donc hakilina ye ninnu de ye an bɛ fɛ ka lancement kɛ Kita le 30 septembre laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka denmisɛnnin bɛ fan o fan maliyɛn jeune bɛ fan o fan ka se ka s'i ma ka kuma i fɛ i fana hakilina ye min ye jamana ko in na i ye hakilina ye min ye denmisɛnninw ka fara ɲɔgɔn kan taabolow la i ka se k'o fɔ n'i y'a mɛn sifin bɛ bɛɛ de wele n'i y'a mɛn sifin i tɛ se ka cɛkɔrɔbaw bɔ a la parce que n bɛ deli k'a fɔ ko sifin ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ka fili ka ca donc mɔgɔ kan y'a kɛrɛfɛ mɔgɔ min b'a fɔ karisa a kɛ tan a kɛ tan a kɛ tan o ka se ka ɲɛ a bolo donc i tɛ se ka cɛkɔrɔbaw fɔ n'i ma an balakaw fana fɔ donc nin ɲɔgɔn ye in c'est vrai sifinw de ka ca olu fanba de bɛna y'a kɔnɔ mais wele bilalen don bɛɛ ma wele bilalen don bɛɛ ma cogo di an bɛna na modérateur minnu ta an bɛna na mɔgɔ caman wele mɔgɔ caman bɛ n'i yɛrɛ y'a kɔnɔ minnu tɛ sifinw ye mais u bɛ sifinw dɛmɛ u ka baara la an y'an dɛmɛbaga fɔlɔ k'an yɛrɛ ye parce que n'i bɛ ko ko laɲini i ka da i yɛrɛ la i ka da i yɛrɛ ka hakilinaw la i k'a dɔn k'a fɔ k'e yɛrɛ bɛ se ka ko dɔ kɛ maintenant n'i y'o ta i bɛ sɔrɔ ka o hakilina de yira n'i y'o hakilina yira maintenant ni minnu b'u yɛrɛ ye hakilina in kɔnɔ olu b'i dɛmɛ bi an bɛ ka wuli an bɛ ka se mɔgɔ caman ma ɲɛmɔgɔw la presque an y'a ɲini an ni bɛɛ ka ɲɔgɔn ye an ni bɛɛ ma se ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ mais an ka jateminɛ la nin kalo in ka taa se kalo kura tile 15 ma an bɛna se ka autorités bɛɛ rencontrer pour que vraiment ka hakilina in da u tulo kan k'u ka dɛmɛ ɲini déjà an ni caman kuma o y'a yira n na k'a fɔ ko jamana mago bɛ nin de la bi d'abord an b'a daminɛ wagati min na an tun y'a lajɛ k'a fɔ ko an k'a kɛ yɔrɔ man jan Bamakɔ la kosɛbɛ donc an tun ye yɔrɔ damadɔ de cité mais après réflexion nana tomber Kita kan réflexion nana tomber Kita kan parce que n'i y'a lajɛ bi an b'a la ko fara ɲɔgɔn kan an b'a lajɛ ko bɛn Kita fana difficulté caman de bɛ yen bi sifinko ta fanfɛla la Kita denmisɛnninw c'est vrai m'a fɔ u tɛ ɲɔgɔn fɛ mais faamuyali ma labɔli kɛ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma caman i b'a ye funuɲɔgɔnkɔw bɛ na ka sɔrɔ a t'o bɛɛ kun bɔ hakilinaw bɛ se ka ɲɔgɔn jɛ mais aw bɛ argumentw de bila ɲɛfɛ nin ye ne hakilina ye nin ye ne tɔɲɔgɔn hakilina ye an tɛ hakilina kelen na an bɛ se bi ka jumɛn de ta an ka hakilina ninnu kɔnɔ ka baara kɛ n'o ye donc ne ka jate la bi n'an sera ka nin kɛ Kita ni nin kɛra réussite nin bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ka se ka Kita denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan o ye lancement ye lancement kɔfɛ an bɛ taa région bɛɛ fana la ka taa hakilina da jeunes tulo kan an n'u ka jɛ ka kuma ɲɔgɔn ye ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na i bɛ taa sɔrɔ an tɛ fɛn caman kalama olu b'o kalama n'an wulila ka s'u ma u bɛ se k'an bilasira o la ne bɛ deli k'a fɔ n ka kumaw kɔnɔna la n ko mara tɛ fɛn kura ye Mali la mara maliyɛn ye mara sɔrɔ yɔrɔ jan parce que an ka mɔgɔbaw ye mara kɛ ka tɛmɛ mara tɛ bila ko ye anw bolo an bɛ dɔɔnin dɔn a la ka tɛmɛ an ka mɔgɔw an wulila minnu senkɔrɔ parce que Mali n'i y'a ta k'a lajɛ Mali tɛ bila jamana ye dɛ donc o mara min n'o b'an bolo o taabolo min n'o b'an bolo o sigikafɔ min n'o b'an bolo o dialogue min n'o b'an bolo kuma dɔ la ne b'a fɔ fɛnɛ n ko tubabuw nana sɔrɔ démocratie b'an fɛ yan tubabuw nana sɔrɔ sigikafɔ b'an fɛ yan tubabuw nana sɔrɔ an bɛ kuma f'an tɛ bɛn ko la an bɛ tila ka kuma an bɛ ɲɔgɔn faamuya tubabuw nana sɔrɔ b'an fɛ yan donc tubabuw nana sɔrɔ démocratie bɛ anw bolo donc o sigikafɔ tɛ se ka ban an ka jamana kɔnɔ o fana kɔrɔ tɛ ko kuma dɔ la hakilinaw tɛ ɲɔgɔn jɛ komi n y'a f'i ye cogo min na mais hakilinaw mana ɲɔgɔn jɛ cogo o cogo an ka dɔn k'a fɔ ko Mali in de y'an jɛ ye an ka dɔn k'a fɔ an bɛ hakilina ta ka kɛ Mali jɔ baara ye a ka kɛ Mali denmisɛnninw ka taaɲɛ hakilinaw ye. N tɔgɔ Abdramane Sisoko i ka kuma diyara n ye o bɛ sɔn président y'a fɔ cogo min na c'est à dire que ko in ye lasigi min don dɔrɔn
hali san bɛ fɛ denmisɛnninw de ka fara ɲɔgɔn kan président yɛrɛ ka discours kɔnɔna la ko jamana siniɲɛsigi ye denmisɛnninw de ye a ko fana ko n'ale échouera ko jeunesse bɛɛ de échouera donc maintenant an b'o lancer de la an ye nin programme lancé maintenant an bɛ taa lancement kɛ Kati et Kita plutôt an bɛ taa lancement kɛ Kita après Kita maintenant an bɛ sɔrɔ ka taa n'a an b'a tɔ cani ka taa président fɔ cogo min na dugu Mali région bɛɛ lajɛlen na objectif c'est quoi, c'est-à-dire que c'est jeunesse ka ɲɔgɔn faamu a fɔ cogo min na n'i ko jeunesse fana i ko galabu n'i ko jeunesse ko souvent tellement an ka kalan an tɛ ɲɔgɔn faamu kuma dɔ la mais a fɔ cogo min na an bɛɛ hakilina ye fɛn kelen min ye n'o ye Mali est au-dessus de tout le monde Mali b'an bɛɛ sanfɛ bɛɛ bɛ taa mais Mali bɛ to yen donc an mana fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo cogo an tila ka sigi ka kuma labla palabu bɛ yen depuis bi ma se a ka kuma kɔnɔna la labla palabu c'est quoi, c'est-à-dire an bɛ taa ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn lasigi fɛn min kɔrɔ o bɛ yen a fɔ cogo min na mara bɛ yen depuis Wagadu ka bɔ Wagadu la ka na Empire Mande na Empire Mande fana kɔnɔna la n ka cɛ charte de Kurukanfuga bɔra yen dɛ o charte de Kurukanfuga o de ka différencier Occident bolo bi n'u y'u ka droit de l'homme ni constitution bɛɛ bɔ a kɔnɔna la donc voilà en grosso modo an bɛ fɛ ka mun kɛ sifinnaka bɛɛ lajɛlen don et ça dans tous les Mali n'Ala jɛna n'a ye ko mana kɛ cogo cogo anw de ye kelen ye quoi ko mana kɛ cogo cogo anw de ye kelen ye sifinnakaw en général on a été trop exploité u y'an exploité kojugu donc n'an yɛrɛ ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn faamu an ka se ka bila kow ɲɛ n'an dara an yɛrɛ la tout est possible. ne kɔni bɛ welewelekan de bila Mali denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i yɛrɛ ye baara in kɔnɔ mɔgɔ kelen ko tɛ ka ɲini k'a f'u ɲɛna fɛnɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ de labɛnnen don an bolo hakilina dɔ de b'an yɛrɛ bolo déjà an tɛ bɔ o kɔnɔ o fɛn tɛ an bɛ taa sigi ka fɔ de kɛ n'an bɛnna min na baara bɛ kɛ n'o ye donc bɛɛ ka na an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni minnu fɛnɛ bɛ fɛ vraiment k'an lasɔrɔ an ka page Facebook bɛ yen an jabalaw bɛ yen bon an tɛ mɔgɔ dogolenw fɛnɛ ye ni Ala sɔnna u bɛ se k'an lasɔrɔ u ka na nɛgɛjuru sira bɛ yen n'u bɛ fɛ k'an sɔrɔ u b'an wele 76 56 12 47 a bɛ se ka filanan fara kan 66 02 40 19. Merci.